Amadou Kamara Kamarake Bamanakaw ka Amadou Kamara colonel major Amadou Kamara chef dématigi o be magan o ye tiɲɛ ye nka n'i y'a kɛtɔ ye ka carré frère nɔfɛ ɲɛbɛrɛ globe b'i kana i ni sɔgɔma ko ni baasi t'i la alhamdulillah tɔɔrɔ sugu la baasi tɛ n yɛrɛ la alhamdulillah Yirigasogo baasi dugutigi ko k'a foli f'i ye bon baasi t'a la alhamdulillah k'Ala k'a fanga se ami Amadou Kamara ami fo k'i waleɲuman dɔn mais waati n'o sera ka bɔ Sherifa TV sanfɛ e b'a ye k'a fɔ maaw bɛ sigi ni fɛn min ye o de ye sɔgɔmadon jɛmukan ye Amadou Kamara o min bɛ ɲɛnamaya ni k'a ta ka ɲɛsin nisɔndiya kunnafoniya sɛnsɛnnen ka ta k'a di o ma farifoni ani hakililatigɛ kɔnɔ k'o to o dagayɔrɔ la Amadou Kamara o hukumu kɔnɔna n'a ma ɲɛ k'a fɔ deliko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛ gan ye e b'a ye k'a fɔ ni nin waati in sera a bɛ wajibiya anw kan an ka don ne k'an sɔnni sigi o jɛmukan kan o la n y'a fɔ ye cogo min na kunun e ni ne ana ni dɔgɔkun kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo ŋaradeni a sen a bɛ kilikila nin waati in na ka sanga ni baaraw ni a cogoya ye a ye kuma fɔ a ɲɛ kan kuma fɔ a ɲɛ kan i b'a tɔgɔ cɛ mun na ŋaradeni an bɛ jeli de o an ko jeli ŋara mais ni ko a sen bɛ kɛrɛkɛ la ayi m'a fɛ ka fɔ elle n'est pas disponible mais a fɔ ka ɲɛ ayi na a fɔ cogo bamanankan na o ye do ayi ni tile fila in na a bɛ ci kunkuruni na mais ni ko a sen bɛ kɛrɛkɛ la Amadou Kamara jɛmukan kalifa juru b'i bolo Sawara Salo il faut qu'il waleɲuman ka filɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i y'a fɔ cogo min na deliko bila ka fisa ni o bila ka gɛlɛn don kelen ye o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛgɛ o don bi ye araba ye o don juin kalo tile 24 tiɲɛ don o tɛ o don san 2026 o don e ni ne an cogolen bɛ kunnafoni balan b'an bolo tiɲɛ don rubrique de la société o b'an bolo o don ka fara fɛn min ye fɛn caman o don kɛrɛnkɛrɛnnenya bi ni Ala sɔnna ma an bɛ taa Yiringaso o don Yiringaso dugutigi sigi a kunkun n'a ɲɛɲɛ sama yɛrɛ sanogo Elhaji Kɛri a nɔ bi taa dugutigi mɔden kunu question me poser ma se ka an ka taa waati b'a la n'an ye bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Adama Nos fan fɛ l'homme au doigt magique contre le stress l'angoisse et la nuit l'enfant de toujours bien tiré à 4 épingles l'enfant prodige de qui Allahu Akbar ko ka solu sigi nɛgɛ kɛlɛ jugu kan mais k'e fa don an ka taa i fa tɛ a non c'est an ka taa e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra e tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko da te zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye Allah Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja Malimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najini nkura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini nkura bouillon poulet a na épice dun
Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najini nkura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najini nkura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najini nkura buyan poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. Amadou Kamara Kamarakɛ Bamanankaw ka Amadou Kamara colonel major à la retraite Amadou Kamara ayo colonel major tout d'affaire o ma se bon mani wa Samara Zamzam ka majini kunu ma fina nyani zamedu odui ma fina Musa Fama ba fa to mina iya kapsa we ko di de abe manu gorla washim abo Samara sano nambora yenu ambeta nos fa fa alibi femi anga bi clip du jour o be talike Seydou Bagayo ay mi fo ani no sanga jeko lage ame don daga la kanyon soreya on ala sona Matokana Madio Yema Umbo to Piayala Matokana Madio Yema Umbo to Piayala Mobi Sukunayo Mobi Bamakoyo Mobi Amerikio Bibia Fati Bike Bibia Twandunake Ali Mobi Metino Yema Umbo to Piayala Sanjada Proye Bembe, Moya Tatanya, Happy Yatu Piona, to Piagumasu, Pemifre. Matokana Mario, Yamauka, Topiala. Ilo, Nayana, Ile Kayena Pora, Kaluruna. Tanya lefo majapi ninya fantana watanya fantana majapi ninya lefo lorna betu ye wawo kateni titaligiti ya ziri sedu bayo yona ala metita lamsa bangali yona lamsa bangali wa peje lamsa bangala mi etele ye oye sheko ya tanu kere kuyanga lamsa bangali wa je jakusumba supeyana mo kateni pime kuyana supeyana na munanya yerfome kuyana supeyana na munanya bantame yoga na una ba uka teni pe uka pere ya klipomade mina yona wosile kajuru yana tatu ya me tafunari ya tatu ya me ngome ma tu pere ya la me amiritanya nayo untage lampinta geninge mono untage nayo sinyela bebe ninge nayo timporo bebe ninge nayo namba miri ninja nayo sinyebe na piye yiri polishi derge ni silfo kan ndende etimo fumena e koni sigdronte ha ni silfo kan derge wa adonzi ha ko akasa wotna nyefo ibli andafo bi wardia nas anama ati bili derge ni te fewe Samara sano ni ambora ka shinafoke odo femi Seydou Bagayo dongoni ngoni a rythme kadi chando ngami me gafo ne mame nos mame nosi doni me parce ne de la akora fo nosi akoro abala ka ko kono dugute sanye ko ni be ka bulu dafra ko dugu beje ko ni tra chogo chogo
ni fɛn sɔrɔ k'i kana ɲinɛ faso kɔ donc ko an ka fara ɲɔgɔn kan ko kɔnɔkulu jɛyɔrɔ de bɛ bi fɔ donc ko foyi tɛ ɲɛnamaya la fo maa ka k'i yɛrɛ ye ni fili ye jujɔ ma ko laban ko o b'i kamana gan a b'a la k'o de fɔ Samara Salon an bɛna sɔnni sigi sirakan taama sigi ni fini langolotigi fila ye ɲɔgɔn kɔ k'i a kɛ n bɛ i n'a fɔ ɲɛfama o jo t'a la e ko tɛ wa balan tɔgɔ bɛ di Amadou Kamara kamarakɛ ni y'o fɔ mɛ min fɔ ye n tɛgɛ ka don bala kɔnɔ jamana ka fasiri min bɛ tali kɛ essor la an ka daminɛ o la ko l'armée frappe fort dans les régions de Mopti et Nara Amadou Kamara kamarakɛ i y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ maa jugu olu bɛ an tu la n'a ka di i b'a fɔ jamana jugu don Amadou Kamara olu n'a mɛn bi anw na k'an ka jamana basigi ne k'a bisi basa o hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw Amadou Kamara o kalenkan don k'a fɔ maa jugu minnu n'a mɛn bi ni ka ta ka ɲɛsin Mali jamana ma k'a fɔ o kɔni bɛ olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o kɛlɛ an bɛ o de la Amadou Kamara ka sanga ni o de ye jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ o seko olu o damayira la i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw Amadou Kamara kamarakɛ o kɔni tɛ kulon dɔ nin waati na dɛ ka sanga ni o de ye Mopti marabolo fo ka se Nara ma i b'a ye k'a fɔ o kɔni u ye wulikajɔ belebele dɔw kɛ Madama Sufara ani Genge Gerekaw fɛ yen Amadou Kamara min kɛra kunnawolo ani tare ye i b'a ye k'a fɔ Amadou Kamara kamarakɛ a ko ka sanga ni état major général des armées ale ka laseliw ye i b'a ye k'a fɔ u ye a yira k'a fɔ an ka jamana cɛfini tabaw ka sanga ni o ka baara ye kalankasɛ min kɛra o fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko o bɛ o baara la a ko o baara kɛtɔ o de fɛ Amadou Kamara kamarakɛ Mopti marabolo kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na fɛnɲɛnɛma Sofarakaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ kabini ntɛnɛndon juin kalo tile 22 sama fɛn 26 ye Amadou Kamara kamarakɛ o kɔni o taara bali jara wulikulu dɔw la minnu kɔni y'a faamuya kilo 28 bɔɲɔgɔnko min bɛ ani Sofara ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ tuma min na o ɲɛsura maa jugu ninnu kan Amadou Kamara kamarakɛ an ka cɛfini tabaw o ma a ko bila da girindala dɛ o nɔ kɔni fɛ labɛn min kan ka sabati o ye o kɛ Amadou Kamara baara bolodala min kan ka kɛ o ye o sigi sen kan ni ka sɔrɔ ka sanfɛ ani duguma ni ka susuli kɛ Amadou Kamara kamarakɛ i b'a ye k'a fɔ tuma min na o kɔni ye tasuma kami ta ni ka suru juguw kan Amadou Kamara min fɔ ye a ye nɔba bɔ bawo o ye a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ pick-up dɔw la olu kɔni kun sɛbɛkɔrɔ dogo mɛ tu dɔ kɔrɔ yi Amadou Kamara ka fara moto 5 bɔ ɲɔgɔn kan ani i b'a ye k'a fɔ bariko essence bariko fo ka se gasoil bariko ma a ko o dɔ fana kun bɛ o bolo yi ka fara panneau de solaire kan ani Amadou Kamara kamarakɛ o dagayɔrɔ fana dɔw kun bɛ yen o bɛ to ka bisimila minɛ minnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Amadou Kamara kamarakɛ ka sanga ni an ka wolomasiri tabaw ka susuli ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni an ye o filenkolon ci ni k'o dakolon ci Amadou Kamara kamarakɛ maa si o ma bɔ ni nin ye i b'a ye k'a fɔ jugu bɛɛ lajɛlen an ye olu bila ne ka dugukolo ni k'o sumusumu o kɛmɛ min kɛ i b'a ye k'a fɔ Amadou Kamara a kɛra baara ɲɛdɔn kɔnɔ an ka cɛfini tabaw fɛ Amadou Kamara kamarakɛ min bɛ a yira k'a fɔ hali bi o kalenkan bɛ o ye min ta jamana kɔnɔdenw ye o bɛ a baara la o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka sanfɛ pankuru dɔw min bɛ tali kɛ hélicoptère fila bɔ ɲɔgɔn ko olu nana hali bi ne ka zolo da nin yɔrɔ kɔfɔlen na k'a ɲini k'a dɔn fana sɔrɔ hali bi don dogo mɛ tu kɔnɔ Amadou Kamara cogo min na an bɛ se ka olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa a ko olu fana kɛra sababu ni ka susuli dɔw kɛ min kɛra sababu ni ka maa jugu caman ni k'olu fana fa Amadou Kamara kamarakɛ Mopti tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ tali kɛ Nara marabolo kɔnɔ Gengere dugu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ yen fana an ka cɛfini tabaw ka bɛn ni ntɛnɛndon juin kalo tile 22 ko kura Amadou Kamara kamarakɛ o ye san sɔrɔ juguw kan bawo o taara sɔrɔ juguw fana o bɛ janfa juguw kan ni k'o labɛn yen ko ni an ka cɛfini tabaw o ma bila dagiridala ko ye Amadou Kamara bɔnɛ banfila o y'o ta ni k'o cogo juguw kun na o bilama o kɛmɛ lahara dugulen ye Amadou Kamara baw o caman o ye dugukolo sumusumu mɛ min fɔ Amadou Kamara a ko nin kɛra kunkɔrɔta ani sankɔrɔta ye an ka cɛfini tabaw bolo Sulemani Sidibe ale ka fɔ la an y'a salo ka bɔ essor kɔnɔna na essor ma k'u fo k'a fɔ an ka golomasiri tabaw ye ko tare o don wa o don ale bi fɛn min sanayɛlɛ Samari an b'a deli se b'a Ala fɛ o don Ala k'o di an ka fini Samari Sanogo an bɛ taa ɲɛfɛ fɛn min indépendant kanabila o don ko fɛn min Kɛɲir tɔn 5 ko o darakila segukaw fɛ yen e y'o dɔn wa n t'o dɔn dɛ Kɛɲir o jumɛn ye Amadou Kamara kamarakɛ min fɔ ye fɛn dɔ de don a ka jala damadalamaw olu bɛ a dɔn bawo minnu bɛ baara kɛ bolola damadaw la i b'a ye k'a fɔ Amadou Kamara kamarakɛ fɛn dɔ o bɛ min kɔni kɛ ni k'a bɔgɔ ani sanu ni k'a baara cogo min na sanu o bɛ se k'a dɔn ka bɔ bɔgɔ la teliya la a bɛ baara nɔgɔya o bolo Amadou Kamara kamarakɛ i y'a fɔ cogo min na ka bɛn ni karido juin kalo tile 21 ye an ka taa Segu Sido ani Bazando Amadou Kamara i b'a ye k'a fɔ ka sanga ni kunnafoniyaw ye ka bɔ direction générale des douanes yɔrɔ i ka maa bɛ bɔ Segu wa
awanga mogobe Amadou Kamara Kamarake we ayira ka fo nare nyata ndulu sana bisa ba wati poste de sécurité mbe sekora ka ofi segu sido ane bazan do douane cede munumbe ka bo section recherche et intervention kono ulu kono uyetiga da mobili belebele doka Amadou Kamara mobili mini atame soro fen nunu ko fole me akono ya foto mo na okwa mako ko sianuru wa mako kianurdi Amadou Kamara Kamarake akoni otama soro keme ka sebe ko do mobili ba kono na e ba ye ka fo ko aboro keme bonyongo do mi bela jenini abebe akilingela bela ni be kilogramme ke biduru bunyongo ma Amadou Kamara ni ya franyonga abebe tonu duru bunyongo ma e ba ye ka fo wala sa kasika ko ndugo ka do mobili ba ngono okungeme ka akecho mo na ya shidonwa e ba ye ka fo jere carton okunye ulu de bla 120 ninga laba ka mugu jugu nunu ka obla jere carton duguma wala sa Amadou Kamara ni kasika onyema dugu ka denga dono aye faso konnana doni ni subo douanu Amadou Kamara manivi be se komine we nyodon okumu konnana e ba ye ka fo okonika bara nyodon gara sababu ukasika tiga da fe nununga kasangani Amadou Kamara ukabara nyodonyi e ba ye ka fo nya fe chokumina fendu akoni mawbe atani ka do damanda madama ulube adon bula damanda barakla nunu uruya do femi foto do ngaye ba ye ka fo Amadou Kamara Kamarake ko kasangani kolomi be so ala nyana ma yaktonana afa jamna nyama okeme ka ye ka fo ni manye be dunayi fa ya maria de ka di e mai ka dunayi non te kom ko tsega dunayi ti mu ka ye ka fo do be ka denga dunani chugula ka so jamna nyama ota kalama aka fo Amadou Kamara fendo mini akolon tante nyana mala ako ko nana donyo ko no yetiga da akanga min kanga da oka unada oka fasiri fla anya salo ka bo mi ngono odeye independant Saka Traoré ale de ya fasiri Amadou Kamara Saka Traoré amba fo ambe independant ma bela jele fo odo ka foli belebele ba ko nyeshi fami segu douane chelo suwa odo ne odo avec indicateur indicateur de renouveau ale fene kuma le bi so ngada na de Amadou Kamara Kamarake ne bangona ko ga Amadou be mi foye ka buru foto sena Amadou ubara fogo tama albi odi mabba bo ni negeta ni ya black angele no ko garaw ako Amadou Kamara ka benin tene donye la sitane fena ma mari jamana fandana bela jene fe ulu ko ni o ka sa la ba kimeri baro da menango ko bagalo la mali session de juin 2026 ako Amadou Kamara mi foye ko nyina ta ina fo santota ako kulungetala Amadou Kamara ako okumu konnana e baye ka foko ma chama ko ni gena folo munu kumara ka kimerike ru chama gena ka so weke shweni ya ani juruye Amadou Kamara Kamarake e baye ka fo alibina manya ka fo bagalura mane bara urube sina Amadou Kamara e baye ka fo ko kalande munu ngoni beni obeni nyonda mbara ina ne abe sa kuncheli baye ko fo ako o chama ko na Amadou Kamara e kimerike salu kono ni telefonu ye Amadou Kamara e baye ka fo akara yoro muna ako abe woro no bo mari jamana konnana ako kibara ko ni memi fo ko memi asebenjera Centre national des examens et concours de l'éducation Amadou Kamara ulu ya asebenjia wa akoma bla dagrindala ba ayira ka fo ko bla jene ka baraka ne awoshi Amadou Kamara esemi na ikoke ne ala kemme kamila tiga onake ko ngani take kerefe ne ko fleyi madama fara fo kina ajago ya karaba ka doni telefoni oni tiga dare ka Amadou Kamara Kamarage ene so ko oyekele ko nyini o mu gona ne ba ye ka fo ko ayira ka fo bagalo ya mali abaro be sina ko katika kundara kande ndo ka Amadou Kamara ka yira ka fo ulu kumara ka shwene kene telefonu yi onno ngoni fe Amadou Kamara ako umagele akoi kalande mbeni otiga tarane telefoni yi oye ulu bela jene genga bope oye ulu ka bagi ko bane nyina konona wa akara ka sura surveya munu be sale kono Amadou Kamara oye ulu bela jene fana genga bo onno ngoni fe Amadou Kamara Kamarake ka ola sa oya yira ka fo albi bara akake jeli konona ba munu ganga passe o ganga pochino o woshi ako Amadou Kamara ko nga yoro munu ko nyela jode ako akera mimi fo académie de Ségou ako centre mimi no ko centre AKCC Amadou Kamara Kamarake ayi do kera akera yo chama de daw do fana kera ba ko rivi gosi la Amadou o kera centre mina ode El Waka anu groupe scolaire sebe numéro 1 Amadou Kamara nantara kay ko fe ako ko do fana kera de ko centre El Bafou ko kele fana ko do fana kera Amadou Kamara Kamarake itara bajangara ka fe ibaye ka fo centre LP muna ko do fana kera Amadou Kamara Kamarake mi fo do fana gena ka bo académie de moti kono centre mi be no ko centre LP FHLK Amadou Kamara académie de Kalabangoro kono centre LP OEZ do fana gena ka boyi jola ka fe groupe scolaire Kundu Maiga do fana gena ka boyi
Amadou Kamara kɛ ko en ngone fait cogo mina ni ko mena don o kelen do i gen ki bla fo ka wulu shu e ko fe a ko shite ko rashia yi facilité anye mi salo ka bo indicateur kono kasano ka bi boli indicateur nyoma ba amba foni keneka marka che daw Ousmane Daw Bakari Coulibaly Okacha daw la ka Okacha indicateur la olu maraba Isa Kaba nunu olu andi ba semaine ngeni journaling kono ne chen indicateur chedo am indicateur fo u ka bi boli na nano bla ambe feme nouvelle horizon ni dan croix angota u ko to di Amadou Kamara ke nanye nouvelle horizon ta ameto ale bilakana ko bunakunka ameta kongambugu sunga marka ibaye ka fo yemfana anga chefni tabaw Amadou Kamara ke afo kunofono dumado baw yemfana me info yembogo koneta ani nani wo shoru jugulai ka bafla bonne chorokuna ko ka bafla bonne baflata ka choro jugu kuna Allahu akbar Amadou Kamara ke me delika ni friye ako ni atagalage ko seme duguma sabe duguma akishimani nyoma ako jugu ko ni Amadou Kamara na manya ka fo jamana jugu do obe on sena wasa kasika anga basi ne ka yubu yaba okumu kona na anga wul masir tabo kalangando ka fo ulu ko ni obe nyono na onye da jugu ka Amadou Kamara obe oni jien fara nyonya ako o kele mi fo albi ame o kona na kasanga no wuli ka jo état major général des armées Amadou Kamara aye ayira ka fo mi metalike anga chefni tabawla yola ka bo kongambugo anu sunga marka ako yengoni oyese baya soro jugu kan kokura Amadou Kamara kasangani oka barawi ako ke wali ngoni kera chugumina odeye ka fo ay bina manya ka fo okalangano ka jamana kono doni obulo kono fo tano ko kishi ako anga chefni tabaw obe obala jamana bela jene fanye fe ako otura olela ne kata balo jugula Amadou Kamara kumana mina ubara ko ka jamva jugunu ko dangana maya ako okeminge Amadou Kamara onongoni fe anga chedon oyo sigi ka zole bine bara minga ngake oyo ke labe on sabatele ko fe oyo tasuma tanin ka shuru jugu ka eko sanye kise onyana Amadou Kamara ke ne ako onongoni fe ako buloma sura yikoi ako jugu fe kumbe e baye ka fo obela jeni ko oyo bogo nene bo memi mfu Amadou Kamara sombe ma bi ta klui samara san era ka kuma no raina ambe tashiblake fait général Sadio Kamara amakai ako ko soit la république ou le repos éternel ouais bi jugu chama ko me o repos éternel la kunu ere ya fo nyena yon e ko ya me ko ni ga dakli shiga di ida o moyo mo sonyo so ako jugu ni ya me ko be buli tay buli ro soro Amadou Kamara kunu ko me mi foyi ka bo konkan bugu ani sunga marga yingoni o ma buli masoro chefni tabaw uruye gara ka ula me mi foyi Amadou Kamara ka borondo shima koroshiye anyo borondo eko flaburu o bulama o chama o kemela haradugulenyi facile anya salo ka bo nouvelle horizon kono kasani o ka biboli nouvelle horizon ambo fo odo femme Maman Touré ale be nouvelle horizon ale de afasiri abena fe yin ko do so de ça va ira salo ni clés mo ko wula ni che okara Soira, Alisa Metania fait, soir de Bamako, soir de Bamako, Mambolo Malapo, soir de Bamako, Kawali, Savali Kulu, Inigarapi, Itara Idilas, Imasoko fo. Amadou Kamara ko Zamzamji. Amadou Kamara ke Zamzamji. Maniviya de Kebisa Kolashi. Imasika ni Kolashi. Amadou Kamara. Angata. Ni mishi pana mishi birla kuna. Ayo ne ko fama ko che sojorole. Yentiere do facile kono. Mi metalike Bamako wula nyota. Ako mi metalike IF Mabala commanda nouveau commandant Amadou Kamara kabo opération dugu kolokola ako Amadou Kamara ni ye cheye jemi ni ani ananami ye anamenu oye wa memi mfoye Amadou Kamara aname akama koi ako colonel major Karimou Traoré Amadou Kamara kumana jamanya ma ko ni dana takada aka intergado wa kayira ka foko akira nouveau commandant interarmée du théâtre SIE de l'opération dugu koloko Amadou Kamara ke de Traoré kay memi mfoye l'opération domaine chendo yoro ama ako bla dagidara de memi mfoye onongoni fe Amadou Kamara ka beni ka damne general ke tan wolo fla ka tabla clé mwana e abora
abora na min foye kata ya kuma bala terenka wala se kasigata anyeda chedonka Amadou Camara na min foye dana min tara jemanya ma fe kada aka kata ubunya da okoro ninga laba ka don fo chedon ube tugo mina keleke yoro la ninga siga la delikan di oma baraka na ke tugo mina konu nyefo oye wala sanga siga jugu nu konu shiba okay Amadou Camara ke e ba ye ka fo ka sanga no odeye ni cheba ni amala ka min chogo fo odeye ya foto me colonel major Karimou Traoré Amadou Camara akona emunu saloke yoro la yoro munu ni a hukumu konana atara yaf mabala ka siga ta anyeda chedo kan ako Amadou Camara abedo hukumu kona odeye ani chedon o ka siga klifona foloke Amadou Camara o ka nyondo akoni otemana aka e ba ye ka fo alibi akasiga nyefoloke oye ka sanga ni bara o buluda chogo ye o ka ma ko nouvelle orientation stratégique ako Amadou Camara chogo mina jugu be famu fe jamana kono anga siga ulumne ne ka oningene karaba Amadou Camara ka fara o kan e ba ye ka fo atarane kata o yera lage o be chogo mina Amadou Camara o ningu be chogo mina o duzuku be chogo mina alibi ni ka labaka o duzuku lami Amadou Camara jamana kanu o bara o kuma ko ne ba ye ka fo Amadou Camara ke ni colonel major Karimou Traoré akone atara yoro e ba ye ka fo Amadou Camara atara soro chedon dusukun mime faso kanna yi wa Amadou Camara o ko ma ko dangana wa Amadou Camara o ka soro ka dandigalu ke aka soro ka meme fu ka garabu ka nyeshi uma ka sangani jamana alibi ka siga nyefolke oye bara min kanga ke akan ka chukumina la nyini munun be jamana nyama o ke me kadana min ta kada aka bara kanga blusira min fe chukumina ni se ba ka siga soro Amadou Camara aye anyefolke oluye ni ya taraga Amadou Camara akon wa yira ka fo ko le nouveau patron du théâtre S Amadou Camara aye ayira ka fo bara o kanga sigi nyonga ka se yef mabe bakuba nani nyubonyango ma ako afolo ako l'unité d'action pour une parfaite synergie des forces awde ka fo anga siga faranonga ka siga fango ke kelinye kono kulu jele o de bifo ako la prise d'initiative requise à tous les échelons tactiques ode ka fo Amadou Camara angoni nga sigeni albini ngalabu kenayi ka siga hakilina kura uta to mina amaye jian fanfan fe jugu ma kumbodra anga oni jian faranyonya la préparation opérationnelle continue des troupes ode ka siga albi ka siga ngalabu kenaya baraw kaningro fe olula Amadou Camara kanyeshi chedoma ko ke ko bla nanina ode exploitation rigoureuse du renseignement pour anticiper les menaces ode kibara mumbe saro kadi uma o kibaro kasika labara chwala Amadou Camara kumna mina ni kibaro dira ama anga siga labara ni kungambora anga luga jo ni kata jugo ni ko jien franyonya Amadou Camara ke Youssouf Konaté ale de afasiri anya salo ka bo mi ngona ode so de mako e boya bala Youssouf Konaté encore ka do ambafo odo ka sorte de mako mba bela jele fo ajarani sorte de mako ni Nouvel Horizon abela jele kuna fani barakelin bema kelentaye bashite bebe soba kelin odo sabara saro ne ami fo kuso ajarani barake ko nyana kodi sabla ko mabi fo ire ti ko nyana o yena elaji wodo dugutigi mode yirinya so dugutigi mode acha Amadou Camara ifna ko bani aglede kulu ede da ko ne ka fo elaji ame okunye kunu yo aya kulu na me bitoduwa kan Amadou Camara na Ghana yaga ya ni mimi siga gaire na kumuno be siga gamblewa Amadou Camara kana na mbla kumana sa c'est la fiabo allez commencer pour Kalia amta nostra de Miss Fanfé l'homme doigt magique amta ya rafché ni bo segoro attends ça l'homme doigt magique anto fobleu contre le stress anto fobleu et l'angoisse l'enfant de amta yi ay sura fa tigada ayo tigaw anta to fobleu anda neswa namura yi ami sigana kana mgata wa fera kwenda da obeye Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kunungana langu lotu na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyo episi na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana episi du aw melo nyeso ko jini na wiye wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ne guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du malikono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nesodia ne ka tobile ye ejike semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana EPC ye ko kebe mena ka nesodia
ni ka bila munya na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najiningura bouillon a EPC n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najiningura bouillon poulet a na EPC duden bɛɛ lajɛlen wasara. Ne Désara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalangɛn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen wolo. Amadou Kamara Kamarakет ne Bangunakaw ka Amadou Kamara ne colonel major Amadou Kamara Bangunakaw ko ko wa foli fi ko diyara n ye Banguna ni Sibi ani Jigidala ani Badugu Joliba o b'o teyiri o bɛ kirina bɛ o lala Wadugu ye lala ko tɛ tɔgɔ de ale ma deli ka se ka ye wala isira sabali yɛrɛ ami ne y'a ɲininka ne ko kirina bi cogo da ma se ka fɛn fɔ a bɛ kirina dɔn kirina filɛ nin n'i bɛna taa Bankuma na n'i tɛmɛna Badugu Joliba la i bɛ se kirina e b'a ɲɛdɔn mais a yɛrɛ t'a ɲɛdɔn mɛ n'i bɔra kirina i bɛ taa Kurusalen n'i bɔra Kurusalen i bɛna Bankuma na sira bɛ kɛ fila ye dɔ bɛ yen o bɛ taa Kangaba Keɲoruba Nangilabugu Ɲaganabugu e cɛ o bɛ taa yen o tuma e ye dugutigi ye wa a to n ka kala i bɛ kɔma mun na kayisa ne taara ɲuman bolo fɛ dɔ bɛ taa Sibi dɔ bɛ cɛmancɛ fɛ dɔ bɛ taa Sirani kɔrɔ Misira Tema Jigidala Ɲamɛ Karan Ɲamɛ ne sera ka Ɲamɛ i sera Ɲamɛ san dɔ la o ye journée mondiale de la population célébrée o kɛra yen an taara o kɛ o don mɛ kɛnɛ kan ni farala fanda in fana fɛ ni sera Jigidala i bɛ taa Gansɔlɔ i bɛ taa Tabu fo Ɲɛngɛma a ka ɲi Amadou Kamara n b'a dɔn nin o tuma e ni Sunjata ye yɔrɔ in tigɛ ɲɔgɔn fɛ wa sawa o b'a to an bɛ don an ka République société kɔnɔ dugu kunkan ko n'an donna an ka République société kɔnɔ an bɛ taa Yiringaso i y'a fɔ an ka taa yen ani Sikaso cɛ kilomɛtiri 70 ani kɔnɔntɔn n'an sera yen an bɛ Nɔngɔ Karikɛ yen bɛɛ Sanogo ye o don an bɛ don Sanogola duba kɔnɔ n'an donna Sanogola duba kɔnɔ an mɔkɛ an fa o fa ala ye dugutigiya kalifa ma ale ma o don an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan o don an ye wakili don e la e taara o kɛra i ye min ye a ka d'an ye o don i k'i nɛn don a fɛ k'a la kumabaw f'an ye o don an ka sɔrɔ ka taa jaw filɛ a sisan min tun ka di ne ye o de ye k'a to an ka dugutigi lamɛn fɔlɔ ni dugutigi lamɛnna an ka sɔrɔ o b'a sɔrɔ hakili ye dɔw sɔrɔ an n'o fara ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ k'o dugutigi ta kɛ o ka ɲi an ka taa nɔsi fan fɛ o tɛ dɛ o bɛ ɲɛ an ka kɛ ten ka dugu diinɛ ma a diyara n ye kojugu ala ka dugu yiriwa ne ka dugudenw fo ka wali ɲuman na hali bi hɛrɛ a ka kasiya ye dugu kɔnɔ o diyara n ye kojugu hali bi ala ka dugutigiw bonya dugutigi minnu tanyana ala ka hinɛ o la ala ka yɔrɔniya ala ka hɛrɛ caya ala ka lafiya di ne b'aw yɛrɛ fo ka hɛrɛ di a ma ala ka kunkɔrɔda di a ma o ka dugu diinɛ ma a diyara an ye kojugu ala ka dugu yiriwa ne bɛ dugudenw fo ala k'o yiriwa ne bɛ dugudenw fo ala ka hɛrɛ caya ala ka lafiya di o ma ala ka jɔyɔrɔko nɔgɔya a diyara an ye kojugu ka bonya ma
o la sisan e bɛ mun fɔ dugudenw ye pour que u ka fara ɲɔgɔn kan dugu ka se ka yiriwa dugu ka ja ne ko ba ni dugudenw dare o ka bɛn su u ka bɛn tile u ka bɛn su u ka bɛn tile o de diyara ne ye n'i ma bɛn hɛrɛ tɛ yen n'u bɛnna hɛrɛ bɛ na dugu kɔnɔ ne bɛ jamana mɔgɔw bɛɛ fo ne bɛ jamana mɔgɔw bɛɛ fo ka jamana bɛɛ fo ala ka hɛrɛ caya ala ka hɛrɛya caya ala ka lafiya di fitina min bɛ ala ka biɲɛ nɔgɔya ala ka hɛrɛ kɛ an ba mare impibina baro pige mari yeshere kulo sababu kengigina ba ya wo pelma kulo yi pelamo kulo yi kanfo fikila kulo dinya slagina kla yi slagina mama walo ya pige wa yeshere kulo bonon ko kema kulo la yale ta yorne kulo ba wala ba be ni chene kla ba wo ken le wa wo no ma ne ya pini yare ne jabam ju kan ko le fa to le na kulo shitana ka kulo ka ta kulo ya ta no yona kulo na ko bi puno kuma shon ni kana ke kulo mu kuma shon bilma bilni jin ka bil ka ke ne ke kulo puno kuma kulo punin ka la ka mane kulo jiya silab na tanyare ne kulo pu shok le ka saruna kulo pu shok gberona ya pa la tamene aw me pana bujo me ko kulo kli yarbe kulo jamno cha ta kulo la vioka kulo ke shono kulo swabu yige urumbini kenga albi bayini kema pama kulo yini kema no kulo la vioka kulo chele ngara yala kulo sababu yige urumbini kenga kulo kabe kulo kashibi be kulo nyuntaka kulo ke shauta kulo sababu yige urumbini kenga kulo sababu dubi mo kulo la vioka Amadou Camara ke ne Elhaji Vamara Sanogo yi Elhaji Vamara Sanogo ni ale de kɛra yiringaso dugutigi 26 nan ye an ka yiringaso dugu ye I y'a fɔ cogo min na a bɛ Sikaso marabolo kɔnɔ a bɛ Ɲena cercle fɛ a bɛ commune Miriya kɔnɔ Amadou Camara I b'a fɔ commune Miriya o ye dugu 5 de ye donc yiringaso bɛ o dugu 5 tula I b'a ye k'a fɔ Amadou Camara ni Sikaso cɛ a bɛ taa kilo 79 bɔɲɔgɔnko la dugu in ye Senufo dugu de nga I b'a ye k'a fɔ jamu caman bɛ yen bawo Jabato bɛ yen Sangaro bɛ yen ani o ɲɔgɔn wɛrɛw mais dugu sigicogo kama dugutigiya a bɛ Sanogo de ka bulonda la donc bɛɛ tɛ kɛ dugutigi ye wa du minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛ dugutigiw ye don min na ni Amadou Camara o du kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ maa min ka kɔrɔ ni o du bɛɛ lajɛlen ye dugutigiya bɛ ta ne ka kalifa o tigilamɔgɔ de la donc o de y'a to bi min bɛ tali kɛ Vamara Sanogo la o ye anw mɔkɛ ye a yira k'a fɔ ale ka kɔrɔ o ni o gaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔbaw ye dugu kɔnɔna na wa dugu taara k'a di ale ma ale bɛnna yiringaso dugutigi 26 nan de ma a i n'a fɔ n'i y'a faamu san ja don dɔ la hali dugutigi a bɛ se ka se a bɛ se n yɛrɛ ma dɛ n'a seri ma an bɛ t'i sigi yen a bɛ taa ni sigi kɛ an bɛ dabɔ micro la ayiwa Amadou Camara kɛ ni ne ye Elhaji Vamara ye I y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Elhaji Vamara Sanogo dugu min n'a sigira kunna ne ye yiringaso ye Ala k'a fanga se ami dugu bɛ taa ɲɛ cogo cogo Ala k'o fɛrɛ ami ani o lawaleyali Ala k'o d'a ma amina ni kɔɲɔmuso sigila a kɛrɛfɛ aw kɛ ni n ka kɔɲɔmuso ye cɛ an tɛ taa nin minɛ la cɛ ne ye nin minɛ min fɔ a dugutigiya bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ dugutigiya ɲɔgɔn yaba parce que ma nin sigilen a kɛrɛfɛ ni kɔsantɛrɛ bɛ jɔ ale min fɔ Senufokan na wa I t'o fɔ an ye ayi sisan a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'ale nisɔndiyara di parce que a ka kɔɲɔkɛ kɛra dugutigi voilà ko kuma t'ale da ale bɛ foli de kɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ ko Ala ka jamana yɛrɛ basigi ni jamana basigira dugu bɛ basigi parce que Amadou Camara n'i y'a mɛn ko sen tɛ basa kɛlɛ la ko y'a dannen ye sira la donc ko sani I k'a fɔ k'i ka dugu k'i k'a fɔ ko jamana donc ko jamana basigira ko a ka ca Ala fɛ ko dugu bɛ basigi donc a y'o dugawu de kɛ Senufokan na ka sɔrɔ ka ɲini ko u ka ɲɔgɔn minɛ donc n'Ala sɔnna ma dugu bɛ yiriwa Amadou Camara an bɛ to hali bi ye n bɛ min fɔ ye a don Amadou Camara a ma kɛ basi ye min n'a y'a dɛsɛ o kɛra koyi bawo fɔlikɛlaw olu bɔra ka caya ni yɛrɛ ye an ka ladala fɔliw Amadou Camara n y'a kanu ka somɔgɔ sama dɔɔni sɔrɔ k'o yira maaw la o k'a dɔn fɔ yiringaso ye seko ani dɔnko an y'o dugu ye o la an bɛ taa l'homme au doigt magique contre le stress sinon an yɛrɛ ka dugu ninnu ka dugu man jan o kilo 22 de b'an ni kiyan cɛ awɔ o la an ye o fɔlɔ min sɔrɔ ne ni aw an ka jɛ ni ko ɲɛmada ka sɔrɔ ka se ka na
ma jombe ke lege so hala so ne go ni nyambila folicien ani ka dossier uche aina fo bachi aije etara famu ne mi fui ngene baga tigaseni ndo na maziga minge urisetai ni yera kodi ni na fo fake akiye biko ba akeli de itiso de la ika donse ani police e ma yakanya ma belege sa mi fui ni do drani e ma bayeganya ma atobi amora avec moi nekla ko yirela mi fui Amadou Camara ke yinwa so duguye ni chama de banfi boni an la de la folde de nunun kai anga mako chichara samara ni ma akili jiga teme doakun damado dron jamana nyemo ko journée nationale du patrimoine culturel Ibora Kalama ado 18 et le 19 merci ado ministre nyama tumbe premier ministre anga ministre bet chama bari tumbe ka fara anga seku tikila mabaw anga korolo samara ka anga ansisi anga korolo na ka anga shinila ge kwa kodi jamana nyamo ya fam okuzo ngele ka akon police ay ni jini wonore mogo dame ika korole mogo be samara yi journal la vesi bala kana ye ka fo jaja ni antai Amadou Camara chichara yi be fo on fi beta fo avec gland fi on fait aga chara musula ko de ba fo ka chaya chichara awoni chedo ka fo o fana ni tekeli o fana o baralama de do aga chale e be bi ko do bulu do mena chedo bo fo meni ni moni fle muso de be fo ka chaya on fait bon be fana ta fo do taye il me semble que kabi bo ko ba de abe bo ko ba la ina fo du tigisigi dugutigi min fatura wala ni sene chube sena o bitara sene kala no fe kata galabu kenya do ola onu unyo ani dugu la de la
fɔlɔ ni an ka dugusɔn ni ladala fɛtu ma se a bɛ bɔ o de la majamukan de bɛ yen wa o bɛɛ n'u ka dɔnkili de don dɔnkili tɛ da gansan ayi ni dɔnkili taara i b'a sɔrɔ n'o kɔrɔ don Amadou Camara waati b'a la ka taa pour que hali bi ka yira k'a fɔ anw tun bɛ ɲininka so an bɛ ɲɔgɔn cɛcara la ni ye fɔlisen kɔrɔ fɛnɛ wɛrɛ ye an ye min dɔɔni ta ni k'o yira kanubaw la Amadou ye labɛn ni waati nin ye bara min ye ni min sɔrɔ o la an ka jɛ ko ɲɛmada n bɛ kɛnɛ in jateminɛ ni yɛrɛ na se ka n yara yan dɔɔni ete semina no balani ni bala fo ti sabe ni sigile ayi hakli jigi korolen bado de la Amadou Camara bon ni fana ni balana sugu do yi ni aw min o min do ko sin fo balani pour que ka fam do ne ba so min fo o ni fante kele bon an fana ka maninga bala o fana bi yoro ni an fi wa ko kaza awon ni fana mo ko de ni do abi jere ina obi ga do to me de ni chawroba da abi dote chawroba bi gi flegu ki flegu fa abi dote ni mo ine ba chawroba min fa ne abara do lata chawroba yi fana ale koni ama min fi misiga fi siga solution be kono ni félicité fana ale no gonto la be bita le sota yere bulu binna bo mo ko ni bani ndo abe fara ɲɔgɔn ka fo kolo ka to ka dɔn o yɛrɛ da a dɔn cogo ye o y'a dilan cogo ye wa kan ka kɛ ten i ma nin dɔn dɛ e nin dɔn dɛ mais n y'o bɔ a la o y'o bɔ a la kɛ a man ɲɛ Amadou Camara
awanya voti na mi jo kosolo ami fu anti fulu di ma makabita bla okay awo samara ni ambe bela jele fu chano ko yafo tukomna ko gelani mo ke ga mundo gelani baba tige senendo na mami nge wode sita yi refele bi afele sekara mi bi kaira kan ba woni flen ke ba woni samara wodi karani ambe bela jele fu mali kono ani mali ko ga anti nyine ambe ta sigasu anga musoro be sigasu amba fo ambe boy na amena segu ko fe ambe foli la segu ka bela jele mo bebe segu be kan ta segu kodi segu kadi de ay segu sido ane bazando amita segu na la sona segu kadi samara salo ne ka foli belebele ba kala si fami en demembra jekulu munu te sege o te nyine ali saka fo ko anga daw yele le shu oni klini na fe ika jaw ka farani jemu kanka ibi sen fa birbiri ka se anga service commercial la aka cha la fe ika ja je bena la soro ka ira ka fo bi ambe an kambe oteri odo de parce que wati nyete wati sera mimi vwe ki focus be ayo ka fo yiri la soga ka mi sera la kana amu aka ko yemso am ta no fe eni jo ni le tuna mimi vwe sabari ala ba mara solo aka ko yemso la be ka mi ta no fe kamara ke mi foki wali ma don ini baraka nyonyuma ya amadu kamara bara atabulu nyana ina funya foto mena do hinta enine ana furu nyona jermusu memi fe animasiga ni cliff line soro ka sangani wa abe bara dolila ba shi fuita ayre nguna ama yere foka wali ma don amadu kamara min yere fu ka bauna ko be dino fu chwala amadu kamara kanyama ko fu chwala ka sangani bara na tabakoro kaw amit tabakoro kaw fu amadu kamara chwala no kala amadu kamara kabila jene fo mali kuna ne ko kan nunu zige me kan nyama dan wati na jemu kan fe amadu kamara ni kiki yinda ibi juwe ibu nu chaya wala kanu ba chamani musoma bila jene ko ko furiso da ko nya kide amadu kamara ante se ante nyene kan so bu mafu anga chokoroba nyuma a sedu sherifu suma haidara amma fo fa ba woni jengene bula anaka de maya ka duwo ke uye ka duwo nyino fe amadu kamara ka fo ala kan laba anishi ala ka sijan laba nyuma di anoma amadu kamara ala kan mari jamana basigi ala ka jamana nyama fangasi ala ka jugu labla ala ka jugu barkaba ala ka anse ola amadu kamara ni ya meki nyona gongondulate e tora flawo dugumala so enne anga sigi anga kuma jia kanyi ode dibla barakala sababu yi mesege ka fu mo sababu akoge ya to dama kana nanda me kana nyina ko amadu kamara me min fuye okumu ko na ba mo kuma do koni flawo nu jara ye dugu tabluda koni fie machi ko dugu tate bo ko do bo ama oni nene sigia kibe kuma ya ni munu mana lafa akasa ani fana di chesa de me ko me akasa sirine ma fam fatia no ne fateo nto wodi emme ekuma bi se agesa no wala fa jo me mo fam awai mo no awo to be ni bai wo ko gele ma do gambo ma fa fo ablama abi parto mane masiko de fam ayo vesi bala ka chetecha ni mani fam yera be den abo wata be bonu kokori olmo ba bla sirade amo fa ko nyaay de sowali siri mera na no ngari so nai ana ba nyon fe kana ola anake so bu na do alo bo chokomina ola ande ada masalo ko ngani fu ko so la pas produit de kiam l'homme doit manger contre le stress et l'angoisse et la nuit ka fo ka wal madon ka fo ko la ka gishi blo dimi toroma ama ola no unyani fu fando fe nyama jonne be de dada ko ni dada ko ni dawda zanga ko ni wo zanga fara wo ble ka dawda wo ble obe ko jaba fanfe oye olu ka dugu ami olu fana fo yore na ka fo na basike se be ga jemga nga shufa amadu kamara and any ne ami mi on so la shiri 10h 11h ka jemga ko ko dangala maya semo chama fo ko ala ha kera dama ala ka do ko fo hela aka me ko fe nala sona awo
mbalimamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kununga da langolo to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najininkura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet mbalimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najinin bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé dun mali kɔnɔ gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najininkura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bebɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 zamzam ka najininkura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Ne Desara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Namibia gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannenw ye.